Balima ou anyo kouma, tre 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 urgent. Malion biye, vendredi 1e mars 2024. Ha, kon enjiga ou de sanak asinou, se koutou wara ka frapou pou lode. Non, anita don don. Ama se koutou wara do alibi. Malion bi, amen akouma, konnen li maliki dja ou, ane konnen ablay maiga, bonyan li karama konon, bi vidou yon kadi, aya la me, bi vidou yon kadi, awa kadi kou li barani, na ya la me bi. Mou na se koutou wara be ka, e, e, malikijaw dénonsé a bena a famiya o y'a ye munumunu kungolo inzigaole ta famiya dɛnibniugn maliyo an be tɛla ka kuma owɔrɔkan yana nga do la nma ɲini bɛɛ fɛ maliyaw fɛtiba de be pale de sport la bi vandredi per mars 2024 juman be jigi bidɔrɔn bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ pale de sport la

Beka nyo gosforo pari de sporo la bi Vandredi, 1er mars 2024 Ni djouma djigra Malyon sisa amena do kouma kon nana E amba dam nene Ablay Mayega Ablay Mayega Kouma dobe ka fok Ntaro ni klou do nalakwa Dobe ka ta fok ko, ko shogel de beka Segoutou nwara la bo Ablay Mayega kontrou la Me Malyon na famya Mamoun ou meni ide do kongou la Wala bi la Wala bi la

asala vérité aw ah oui, ye jamana juman ye ko senté mogɔ be bɔ nunu ye mali dépitéw de ye dépité ne pas namporteqi ai dépité kak yogoro ye ele be bɔ kabɛ iiaprè ministre nni o ele respect ote yogoroyaya snte présent ɲbo la tɛfn f ustici te fen fo mai ne segu tokara be ka malikijao dénonse dɔron caman bɔra eprocurer a bena segu mine abetaa segu mine fo fo états-unis alini ne be worɔla ne tɛse malila afontemll yrntmdy ali ne, blamkuna, ne, ne de ne tdgoy ne beseka filide modogoya ote n siyala ml ntnin parcee neb blannaninealnɔ l procurer ka kot ted ne be sra ala denga Bila italai, ne bi se ka sasi sa ne saraka so ne be ka galon normali ki jawo ne be ka galon normalo mo golola ne ne sarane be ta miri ala de la miri mo kui yi do an tangi bi miri ala la ibe sabali numbe ka ke ayata kada nyokoro ni ko ke o o fitin drone bi fi do ngati de o ya fitin drone de ne mari ki ka kula ni mari ne e ka foko ne be ka bo mari kontrola bi

a ye ta minisère bɛɛ la a ye ta se la a ye mɔgɔ bɔle ye modibokone ka se la kaa bɛ ka sogɛli dɔgɔya aye mɔgɔ bɔle ye wage ka secs laka ka a ye ta kamara ka yɔrɔla sorasi duruy bɛɛ o bɛ ka mɔgɔ be, be sogɛli boya fɔ malikidjaw mu yo kɛ parcee malikidjaw nana ni mau ye ma munu tɛ mali fɛ malikijaw nana ni mau ye

A benan vache, ne tenda do koube so la ou. Ne sou rase, mwen ne de fola fola malikidja ou foto pibilie, Facebook ou safen, ou le nouvel anfor di mali. He he, te fe ka don do kou do, nou kou do ou la sa. Ne de fola fola malikidja ou, ale asimi swazi la ka malikidja ou tonne, ne yisiki kake ka kashidi. Malikidja ou kakone la kashidab la, kou ko ala de kitira la. Se nan malikidja ou koume, malikidja ou anbe koume, malikidja ou de kakoti lan, te do kou la de. Aonde koume ka malikidja si, si, manga, ou sisi, paske ou kouma be la, kou de ta ke An fwana koume fwe ka kondo glan pouke mali ki dja wakana. Dja dja an koume fwe ka mbolo shwany renyana. Mali ka dizan. Nan e folo folo video keka mali ki dja wik foto yida. Ngo le nouvel omfor di mali. Le premier koure ta ne de folo yina vib la riski la kake. A chak fwa, a chak mouman difisil. Koure ta folo. Koure ta folo ne sekou tou nga da folo da fo. Koure ta folo nan. Ne bole ngo banda ou gena. Ni mwoko kele nan.

a bɛ ni ala cɛ malikijan bɛ sɛntɛ sigi don min na a dan ta a ye ne weele surasiw ma ne jɛ pilasi la dɛ ayi a ɲɛ bɛ nsikadɔn bagada e cɛ segou bɛ kule kulen a tɛ pilasi dɔ d'an ma ko ne bɛ dugu min na a tɔgɔ de ko etatsunis danbɛrɛ ne bɛ kurdi ne bɛ kurdiyan caman hakili la ko ne bɛ mɔbiliboli de la ah an b'a kun fɛ o ne bɛ mɔbiliboli dɔɔni mɛ ne bɛ kurdiyi o ne bɛ baara fila saba de kɛ ne bɛ baara kɛ koyi ne bɛ baara onkaa ɲefo ɲɛna ne be mun sorɔ ameriki ni ne kone magɔ be birula baarala lanaaliéaéricanalmnebolnineademaddon ka amrikaw ka baara dinama servici fa fana walaub dinma a boloko balanta bnak post do les américain me pa miye ke le maliyen je suis citoyen américain

Ni Sourasou ye kou de ta flam gen wou ni Fransi de kou mboulou be nyo gwa mboulou. Fransi tera flam ou faka konyon ke orola. Ni Sourasou kele ne vora ka Fransi defan. Avou kalama. Avou gati ne Sourasou blan pew. Ne wou me vido franman ba de ke Sourasou kontra. Fane kou ngon wou kou gen. Avou gati ou ni Fransi de kou kadi. A ben alache. Ou ni. ni Fransi kou kadi kou libarani. Sourasou ni Fransi kou kadi. Fransi kou mbe feka i debarase ka boulani. Fransi kou mbe feka i chounou Ou somi nou de ladro, ou bolla gana aoun yoro. Ou bolla an fana kongwa yowa, abe Fransi yon de gen. So gen nou ka abe Fransi gen, ou be akabon a salawono. Ni ou mworo mworo le, e eh, jete do, e eh, ala, jete wole diyo la woy. So gen nou ka abe Fransi gen de, ame kap mali kwa fe, fe fe jo, an da impouzi. Ben yone woli, srasou sera mwoko daman ame nima, ben le servo kilengi li.

pourtant o surasi kelen ninnu ni faransi de tun ka di abirio be ye a da tɛ faransi taara ka taa fulaw faga an ka surasiw bɔra ka faransi defa. ban dawoma kɛ dɛ surasiw d'a kɛ abirio bɛ ye surasiw mana maasi ɲɛyɛlɛ nin puwari ni a y'a bɛ ka ɲɛ bi c' est grasse o peplomalien a ye pere musa sokɛli fo dɛ u taara sokɛli ka salaman ta sokɛli ko disɛti poyyen filɛ a parannu wa alisi u y'a laminɛ ka taa u y'a taa don koyi.